sorolino ana sanga ani wakati malikono ani maliko demsen faramo korbaka anga fulbe o belejerani kere na mun meka ansini wakati na amala dona ka focus sorolino o télévision mandideka no ye malikuna foni.net tv obe émission mkeneka a émission tokore ku séquence rap comme anya fa togolna alebe talike jeune munu be u ka rapu damnela no be fe u ka ye u ka talon ka don ulube nani kene kelenka be u ka talon yira ana Annie, Omar est bien. Ouais. Bonsoir. Ouais, bonsoir. Quand je me dis Vous allez bien? Ça va. Voilà, voilà les noms. Alhamdulillah. Il m'a invité au bombardier. Non, 13 secondes, non. Il nous bombarder. Attends, voilà. En fait, que pour eux, il y a des gens qui invité au trône, mais on nous trouve 13 gangs. Ou bien, Odala Mado. Bonsoir. Bonsoir, ça quand je m'en vais quand faut Omar Goka quand na au bombardé on a date wala de non atesi quand na toi daka to la disons ouais oh aywa ni ta dam ne li voilà quand na to ine kana ya ko do ara ba be ok amenyo mulo Adam voilà en fait que bon on braga aperçu fitin soro anga bi invité là au lieu de Toroko 13 gang Omar ouais autour kan Chili. Effectivement, mais bon, avant ça, on va présenter. Vous êtes au nombre de 10. Ok, je me nomme Fadjimba Keita. Fadjimba Keita. Ouais. Maintenant, et ton nom de rap ou bien GP Kenyo. GP Kenyo. Oui. Ouais, ok. Au fond, il y a là. Amour. Ah, ne va donc, c'est en fait film d'origine. C'est un acteur. Un film. Mais je pense que ni réel les ou ya fin d'oroni interprété d'oroni. Voilà, Brigitte Bali film façon. Mais pequeño. Ouais. Ok, patron. Je m'appelle Dangara. Suleiman Yatara. Yatara. Bon, Yatara est souvent au Guinée partie de là quoi. Et d'origine yania. Gao. Ah ok, y a pas de problème. Ah de la fin nyaran bi ko. Uka bogonu. Wa karam fe bogonu nyaran ba ko. Ah ok. Bella doa. Ah ok, problème ta là. Voilà. Oh bismillah. Maintenant non de rap. Dangala. Anya fo Dangala, c'est-à-dire explication do dans moi. Ah, ok. Ça tout. Comédien. Voilà, ok, problème tal. Allez faire une de correct la sironye. Ou marquer la foka ou bombarder sirane no. Si, il veut la sirane parce que aïe ni ngara il beka fin. Non, il blesse la patron. Il blesse la ambe malik na fonni kene. Voilà, et si c'est malik na fonni l'amour, la paix, la prospérité en fait. Voilà, il y a non quand tu es là il faut te mettre à l'aise, il faut citer non. Il blesse la Wal manga do fara clim kani. Faut donner là. Wal man nene revi anga do clim na. Non, toi. Ah, donc il voilà, il l'appelle là. Non, voilà. Ou bien. Voilà, donc il koko il ka dangala. Ça tout est à là. Non, ça tout est dana. Grand frère d'or est non. Oh, il grand frère d'or est à là. Mais ça tout est à ta. Ouais. On est au ça tout. Aïe. Allez to Nyasu. Ouais, allez regmene wele ça tout. Ah, ok. Ma vraiment bo to kana na fale ngage dangala isa. Voilà. Fana nga dongli to wi. Ok, y a pas de problème. Ah, d'accord. Maintenant, ata kapila do ga en convaincu. Ore kada ouais. Faut partir. Voilà. Megan sipini Dorila dobeki wipini Bolona dobeka refe Getola ni madala soronga Kulula nyetini pese pla Kulula njoleno bolona Ferela nyutata divila Keneka ni concert party Nyogama ibe kogola jantu Kamamala ante kalepi anjugula Mogo halaki Maiji Nanchi debibite Amega wi Kangwali waga igo sambala jo Frontier manu Debeneko abesira Mena de jo fosisiga eduna legido kadombolo dombolo negete don kwegite don fegite don neninga bebe ni beresana okele ne do kelene Adam
ma ko ye na ghetto manu de jara ba ben famuya ne ko ma famille de mais je pense que fait le bago we chama famille ko la ne ko ni ne ma fait famille de ne ko ni abe e be saka mo fosanke munye bon ko fe amunya funyo ege munye fale ma pour fa kale ghetto kono quoi j'ai pas ghetto kono mani kale ni famille ghetto manu de famuya matem ko fe kasoro ni afo kaka ni bobo nyoko na tese abe nous kuma fote ndoroni voilà je peux gagner ouais abe rapu kono ça fait au moins combien de 2 ans 2 ans oui donc Adam en fait vous avez Adam et on fait quoi ouais donc les Adam ne ñoo fait mais amba Adam ne ñoo fait kuma amna ouais an me groupe dora ko MOG gang ouais bon MOG gang yi ouais an taranye fait don ouais ala makalunan bo ouais bo groupe yi nana ge chogo sugu dola ko an abla mbe fe ka yoba ko ouais bon un groupe bla ouais. nana groupe sigan re ouais ore 13 gang yi ouais bon togo bega évoluer don ouais bon kla tuguni ngana système dobla togo ñefe ouais ka ke gomo la fi gang ni ma to yi meka nya gomo la fi gang gomo la fi gang Gomo la fi gang gomo la fi en fait gang si je comprends oui togo bora 13 gang fait na sisa non ama bo 13 gang na 13 gang yi o an ko mogore quoi gomo la fi gang c'est comme avait na fo mogo fla gang ore yele malen flen sulo la ka ke gomo la fi gang OK nya famuya ouais maintenant gomo la fi ne kore mo ko flay ouais mo fla ne kan sko jume o sloro sloro na fangante ko na anten kan le ba fo ne na ku mani foni futendo le ba fo ne afa na o tiente maintenant 13 gang au groupe au frère awa élément do ben quoi imam fa o grene quoi si je comprends c'est voilà un mogotan sabari OK imam fa bon mogotan sabari nana teti la bara ka groupe in bo MOG gang na dron ka ke 13 gang ya ma gela to OK bon era de klatunga na nga système mi tuguni ouais donc il dernier kon la ka ke gomo la fi gang OK y a pas de problème mais aussi te 13 gang yi bueno ouais j'ai compris j'ai compris donc 13 gang te na boy ima abe na to me gomo la fi gang voilà ori na fara handro imam fa ma farafinde farafinde ayere adon an kokole mbabe ano ma fo voilà en fait que bro au buraka 13 gang mo ga présentation mais je pense que ay famille chamo soro ko la 13 gang ako ko ken mais te ka kuma de non ne be kuma dangala mais te ka kuma o ne ma fangi ki blapela de ouais sinon ni ba date la ko ouais nata date imai sinon mais o ke to kono manudo damaudo na ya adato la be mo ko suga kelonye afore ni afrabu damne sano akuma be chare kene ga goro na mata mesi oui si non dangala ouais mes questions bon au flaro mais comme ima kuma doina ouais comme au buraka fo sisano ko au que groupe re oui ouais au flare bora groupe la ko groupe to ko ke 13 gang oui muna bon abo groupe ina groupe in sigira an bɛɛ donna la wa b'a faamu a groupe kɔnɔ ko kuma ca mɔgɔ caman b'a la bon an nana podium dɔ bɛ an bilala ka fɛnw finiw san wa an ye finiw san an taara podium yɔrɔ la donc an ma jouer ma jouer aw fila ma jouer alors que aw jɛra ka wari bɔ ka taga yen nɔ mɔgɔ ninnu aw ka groupe kun tɔgɔ MOG gang mɔgɔ aw jo t'o la dɛ aw jo t'o kelen na nin ye dara ye u fila dɔrɔn ma jouer o ye dara ye depuis a kɛra an fana bɔr'o la an taara an sigi an yɛrɛ aw fɛnɛ aw ka groupe kelen ye an mɔgɔ saba de
Ok, mɔgɔ saba sabanan bɛ min? Sabanan o bɔra la. Lu gɛngi. Lu gɛng o bɔra la mun na? O fɛnɛ bɔra la mun na? Mɔgɔ kan aw fɛnɛ ye dɔ k'o la dɛ. Aw dɔ parce que groupe dɔ na aw fila bɔ aw saba bɔra la. Sisan nɔ aw y'o fɛnɛ gɛn. N'an m'a gɛn an m'a gɛn. Aw m'a gɛn a y'a fɔ. Lu gɛng ni tulo b'an na u y'i gɛn de ya. N'u m'i gɛn i ka sɛbɛn commentaire la dɛ. A yɛrɛ b'a dɔn. N'i ye nin kuma ninnu faamuya quoi. Aw ka classe fanga ka bon yɔrɔ. Bon. An tɛ classe kɛ an bɛ dɔnkili da kolo kan. Cɛ n ka cɛ nin bɛ kɛ cogo di nin kɛra mɔgɔ la yɛrɛ bɛɛ i bɛ dɔ ta de cɛ. Ah bon an ti mɔgɔ ta. I bɛ o di n b'o de fɔ. O bɛ kan an b'a yiri la an ti magi la o. An ti se mɔgɔ aw ma. tɛ mɔgɔ la ça je comprends. A tɛna mɔgɔ bɔgɔ n b'a dɔn sa mais n'a bɛna musique bɔ comme ça. Ka mɔgɔ bɔgɔ ni musique kɛ. Énervement façon dɔ bɛ yen i b'o a fɔ a la quoi. Voilà i b'a fɔ a la. K'a bɛ tɛmɛ. Voilà i b'a fɔ par exemple i bɛ se k'a fɔ ko an ye fini san k'an bɛ taa aw ka podium. A y'aw ban an ka jeu. Voilà aw ye mun vous êtes tantôt ouais i m'a ye aw bɛ tantôt i m'a ye n b'o plan de fɔ quoi. Ne ko Umar Voilà. an fɛnɛ tɛ fɛn dɔ kɛ yan. An fɛnɛ ka collaborer. 13 gang mɔgɔw filɛ i ne filɛ ka featuring e bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan nɔ ne filɛ ka fɛn dɔ kɛ an ye featuring kɛ hali a ma bɔ a kalama. E bɛ bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ nana a bɛ bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ nana n bɛ mun fɔ aw ɲɛna n'aw ye nin bila lu gang dɔ la aw bɛ nimisa dɛ nin bɛ diɲɛ bɛɛ fɛ n'a y'aw ka fɛn sɛbɛn aw b'a sɔrɔ o kuma bɛ dɔ in ka musique la aw tɛ se k'aw ka musique bɔ tuguni parce que o y'a bɔ ne bɛ mun fɔ aw ye dɛ i dun tɛ sɔn i ne ka featuring kɛ mun ta ka di la donc an filɛ don ka wo bi kɔni an tɛna jɛn n'a ye mɔgɔ ka fara an kan bilen. Mɔgɔ si tɛ fara o ye juguya yɛrɛ. tɛ fara an kan dɛ. donc ni lu gɛn ko k'ale bɛ segin ka na. non juguya tɛ. hali ni mɔgɔ ko k'a bɛ fara an kan nin wagati nin na f'i ka kɛ double de. ne jɛntɔla ye quoi. non a banna ballon kelen tɛ se ka mara tuguni. a ma se ne ka kuma. est-ce que bɛ ka. a ma se ne ka kuma tuguni i y'a fɔ ka ban. ne jɛntɔla de. i gɛnna yɛrɛ de k'i ka sɔn i ka sɔn an ka featuring kɛ hali lu gɛn 13 gɛn mɔgɔw y'i gɛn. i sɔnna. ok ayi ne nana n ma sɔn e ta la dɛ. n fana bɛ n débrouiller. d'accord Umar n b'u to i bolo. 13 gangs. ouais. Maintenant aw bɛ rap la ça fait 10 ans. oui ouais. Voilà maintenant mun y'aw don rap la objectif jumɛn b'aw la rap la en fait aw donna rap la ka mun de réaliser. bon an ye dɔnkili da c'est comme an y'a kanu dɔrɔn quoi i m'a faamu. ouais. mais don kelen min kama an bɛ don dɔnkili da la. ouais. dɔnkili da yɛrɛ de diyara ne ye wa n t'a dɔn n'i bɛ k'an faamu. ouais je comprends. bon ni mais c'est comme an bɛɛ quartier kelen mɔgɔ ye quoi. waaw. i m'a faamu an ye balimamaw ye. ouais. ne tun bɛ nin dɔnkili da nege bɛ ne la nin bɛ to k'i dala maga ne bɛ na instrumentu k'a la a b'i dala maga. ouais. a ko diyara ne ye ten cogo la. a dun tɛ ka kuma yan dɛ a bɛ k'a kunkolo biriki i yɛrɛ musɔmusɔ k'a sɔrɔ gɛrɛ na kɛ ale de da bɛ bɛɛ kunna. u ka kuma dɔrɔn de la. ok. i ma. ouais. bon ne y'a fɔ a ɲɛna. ouais. dɔnkili da ko ma ka di ne ye ne yɛrɛ y'a fɔ a la mɛ a ka ko ni ninnu ye ne ci. i m'a faamu. bon an bɛna mun kɛ sisan nɔ an sigi an miiri k'an miiri a bɛ 2 semaines bɔ. ouais. a cira biti min kan an bɛ ka to ka baara kɛ n'a ye dɔɔni dɔɔni fo ka na se kalo 1 ma. ouais. don dɔ a ye warini dɔ sɔrɔ. ouais. a nana ko GP. ouais. ko ne ye warini dɔ sɔrɔ ko an tɛ fɛn dɔ kɛ. ouais. n ko ok problème tɛ yen warini dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo so kɔnɔ. ouais. an taara wari ninnu ta ten. ouais. k'u fara ɲɔgɔn kan. ouais. ka taa prise kelen kɛ. bon yanni prise in ka kɛ. ouais. yanni an ka dɔnkili da daminɛ yɛrɛ. ouais. o y'a sɔrɔ n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na MOG gang ouais. an yɛrɛ de ka tɔgɔ don. n t'a dɔn n'i bɛ k'an fa. donc minnu ye aw kɛlɛ minnu b'aw ka jeux ka u ka podium na aw de ye tɔgɔ ɲini ka d'olu ma. tɔgɔ in y'an yɛrɛ de ta ye quoi. d'accord. est-ce que bɛ ka bon an tor'o kɔnɔna la an taara son in bɔ.
son in titiri de ghetto an ka sensibiliser sɔrɔ ghetto la bɛɛ bɛ ne dɔn sabali sigi la jebeke do donna rapu la momose dalama bɛ côté la ergeng manu bɛ siri la bazo kan mɛnɛ ka di yan ne ka nɛgɛ si tɛ don so ni minɛ ma nɛgɛ mi boso cɛ bosoli m'a faamu bon ni an ka sɔn fɔlɔ gɛnna ka ba u b'i boso comme kɛra n'i gɛnni no ka ba m'a faamu ni sɔn fɔlɔ de bon an nana to la sɔn dira bɛɛ ko sɔn jara non courage b'aw la a ye continuer aw filɛ nin ka min kɛ nin y'a dan ye bon o kuma ni o y'a sɔrɔ dɔnkilida ɲagaɲagani m'an yɛrɛ la ko an sɔnnen ba dɔn an yɛrɛ fɛnɛ ko an ɲɔgɔn tɛ i m'a faamu bon kumaw bɛ ka na caya lamɛriw bɛ ka dɔ fɔ l'exew bɛ ka dɔ fɔ mais ne yɛrɛ b'a dɔn ninnu bɛɛ waati na ko de quoi bon kelen nana fara an kan o ye lu gang tɔgɔ in an ye sɔn fɔlɔ bɔ filanan bɔ ka sabanan bɔ ka naaninan bɔ ka duurunan bɔ wɔɔrɔnan bɔ don k'an bɛ taa ciseaux la sufɛ a nana k'ale ka l'exew k'ale ka dɔnkilida dabila jigilatigɛ banna yen yɔrɔ la ne bolo aw y'a gɛnɛ jaja u ma jɛn a fɛnna de kuma faamuya au fait k'a ye mɔgɔ kan lamɛn donc a ma jɛn o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ non a don ta bɔ tan i bɛ se ni nin i bɛ se ni nin i man ka to ninnu kɔ bon a y'i ta mɔgɔ kan fɛ a nana fɔ an ye k'a fa ko k'a ka dɔnkilida dabila k'an bɛɛ jigila misɛnya don min yɛrɛ an ka prise kan ka taa kɛ ok maintenant a jɔ o don na et c'est là maintenant o kɔfɛ a bɛ ka dɔnkilida bon hali sisan a bɛ dɔnkilida la ah non là c'est une trahison bon ani mɔgɔ min yɛrɛ bɛ dɔnkilida o ye nin fɛrɛli de n dɔgɔnin olu tɛ ba la quoi mais tous les moments an n'ale an bɛɛ ye kelen de quoi an bɛɛ fɛnɛ ye famille kelen de wa an bɛɛ bɛ sigida kelen de la je comprends ouais n'a faamuya la réponse est bien comprise a histoire ni yɛrɛ ne calmer yɔrɔnin kelen non c'est un peu tout ça ji tira yɛrɛ ɲɛ kan ne parce que ɲɛ bilenna dɔɔnin e t'a ɲɛ bilen ne na a ɲɛ bilenna dɔɔnin a digira la mais diɲɛlatigɛ kow bɛ tan de koyi m'an faamu n'i y'i ta nin ko ninnu bɛɛ fɛ est-ce qu'il bɛ avancer non en fait ça aussi ça fait partie de la vie en fait fait a bon motiver de plus ka baara kɛ quoi m'an faamu voilà en fait une fois que lui il est parti mais aw bɛ ɲɔgɔn kan yen c'est comme une sorte de concurrence quoi ouais voilà avec concurrence façon dɔ la donc concurrence kana don a kila non c'est ça même n b'a dɔn mais n'i y'a da kɛnɛ kan tan tɔ ka kɛ ka coûter ça fɛn mun ye lu gɛn bɛ ka lajɛ ka t'i kun bɛ kari kunna ti dɔn n t'a dɔn n'i bɛ k'an faamu hali n'an bɛ répétition kɛ sisan an sigida denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ n'an gɛrɛlen don ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn wele de ka taa an sigi ka répétition kɛ i m'a faamu mais n'an yɛrɛ ka prise bɛna kɛ don min na n'a sɔrɔ groupe min kan ka taa ka dɔnkili da olu mɔgɔ fila ou mɔgɔ saba olu b'u sigi u b'u ka dɔnkili da u bɛ taa bila mais n'an tɛ ni baara t'an bolo tuma min na i n'a fɔ dɔnkilida an si ka dɔnkili tɛ ciseaux la fɔlɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan sufɛ an bɛ taa an sigi an b'an dalamaga dɔɔnin i m'a faamu halisa bɛn dɔɔnin bɛ yen nɔ quoi bɛn dɔɔnin bɛ yen en fait c'est une façon n t'a dɔn guerre froide de don quoi guerre froide aw bɛ guerre la kɛ guerre froide aw bɛ ka ɲin waka ɲɔgɔn na voilà aw bɛ ka ɲɔgɔn en fait aw bɛ ɲɔgɔn taper d'une façon mais aw t'aw bolo kɔrɔta ɲɔgɔn kama aw tɛ titi ɲɔgɔn bolo ni rien mais au fond il y a quelque chose qui ne va pas quoi hypocrisie kɛ an bɛɛ bɛ hypocrisie yɛlɛnin kɛ ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ bolo ko ne bɛ ka yɛlɛ fɛ k'e ka ko ka di ne de ye an b'a ɲɛdɔn bon maintenant là rapu kɔnɔ la comme aw bɔra k'a fɔ cogo min na aw donna la ko raison pour laquelle aw donna la aw don cogo na la et tout maintenant aw idole jumɛn bɛ JP Kane la rapu la ghetto kɔnɔ an b'a dɔn JP Kane de don mais ghetto kɔnɔ la an b'a dɔn i ka idole ye JP Kane ye quoi mais dans le rap e ka idole ye jɔn ye bon o bɛɛ y'a kelen de ye quoi wa o bɛɛ y'a JP Kane kelen de ye quoi n t'a dɔn n'i bɛ k'an faamu est-ce que JP Kane ye rappeur ye chanté ale tun tɛ dɔnkilida ayi JP Kane tun tɛ dɔnkili da o voilà ale ko maintenant dɔnkilida kɔnɔna la dɔnkilida la a ka di n ye ka kɛ i n'a fɔ jɔn quoi bon dɔnkilida kɔnɔna la ne yɛrɛ ne ye mɔgɔ min ye k'a diyara ne ye
ko ne bɛ fɛ ka k'a dɔ ye Ouais. o kun ye Gemzi de Gems. GP Palace AC la Awo. i m'a faamu Awo. Pardon. Ok. Ah, ok. Et donc Ouais. Bon, ne ta ye Chris Brown ne. Chris Brown. Ouais. Cha! Senga je. Kita d'enfer. Walma mube. non zéro Membe kaka idol ka edongi da atika adan no fe. Ala jene ba. Walma mube. Ta dangli la ko le bada bam. Voilà. a yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko mun tɛ anglais mais k'olu k'o ta kɛ bamanankan na mais firi don ouais Là, il y a aucun souci. Voilà. Mais Ali bamana anga Malila, rappeur foi man rappeur Malila, iga idol te mrochi Malila. Malila. Bon. Mais Lizard suit. John. Lizard. Lille. Lizardé. Sakabako Lizardé. Est-ce que ne te gara kuma famille Lizardé Lille. Lizardé Lizardé. ouais Lizard Lil Lil Z. Z. ah Voilà. Oh, ok. Est-ce que ne va aller donc? Vous m'avez pas droit. On n'a pas voir ça. Moi personnellement. Je le connais pas. Ouais. Bref, passons. Ouais. Ne vais faire aller les gars canifili quoi. Comment aller Canifili, ah. ah oui, canifili. Oh, ok. Waaw. Kon nga wuli te kon nga se caman y'a feere kɛ olu ma se tan saba de qualité kɔrɔ tɛ fago sa dɔgɔ tɛ kɛlɛ sa kana ni kɛlɛ sa ne tun tɛ kɛlɛ la ne bɛ n ka baara la sugu ni kile jo ne bɛ n ka taara la ne bɛ n ka taara la sugu ni kile jo ne bɛ n ka taara la minnu bɛ kɛlɛ la olu bɛ dara la bagoji ka di bɛɛ de ba kalama hali ni laluma cɛ i ba dara la minnu b'a juguya olu bɛ fili la mama de ɲɛ na jugu ma sa u na jogo ma sa na mama de ɲɛ na jogo ma sa na ni mama ɲana jugu tɛ sana. Gros bisous à tous les mamans. On vous aime trop. Voilà, 13 gangs. Et au donto rapula, ayo dadu la. Est-ce que tu peux dadu à quoi gêler là? Aïe gêler à mon soro. À quoi trahison? Oh, moi on est au trahi. Ayo dadu la mais à quoi gêler à ba jou. Baba ye mun ye sinon a tɛ se ka ɲɛfɔ. sunu gɛlɛya caman kɛra an na dɛ i m'a faamu hali ko ni kafiri yɛlɛ dɔ kɛ awɔ est-ce que animatrice ka kɛlɛ n b'a di nin ma sa. Ok. Sule bɛ se ka kuma ale yɛlɛm kɛ je pense que nin ka ɲi ale de da kɔnɔ. Gɛlɛya na a tɛ se ka fɔ quoi. A tɛ se ka fɔ. Mais i da don a la sa. Non, non. N ko bɛ kuma tantɔ sisan. A ma nɔgɔn. Kuma bɛ tila ka kɛ quoi. Ayi i b'a fɔ de a bɛɛ k'a mɛn. Gambia o de kama tabu tɛ yan nɔ an b'a bɛɛ fɔ. Non, lui, en fait, je sens lui qu'il est trop, je sais pas comment dire, il est trop sensible quoi. On va la mais après bon, on sait pas. Mais bon, on a mon gars, j'ai payé à ta bain. J'ai payé tout droit à ta gueule. Ah tiens, blabla ça. C'est pas que tu auras donné une fois qu'il a fait une blena. Non. Si. C'est pas non. Et c'est vrai. Oh wow. Et ne veut qu'on fait quoi? Il ne veut pas faire émotion. Ja. Ok. Bon. On a donc les dates d'amener santé un gɛlɛya min y'a kɔnɔ. A ka ca kojugu. Et puis quoi gɛlɛn. Ouais. Donc les dates d'amener santé. Ouais. An ka sɔn ninnu kɔnɔna la. An kun mana taa podium kɛyɔrɔ fɛn fɛn la. Ouais. U kun tɛ sɔn engagé. Podium kɛra ka tugu ɲɔgɔn na siɲɛ 3. O y'a sɔrɔ an ma taa dɛ. A podium tigiw yɛrɛ bɛ n'a fɔ an ye 13 gang an ka podium ye nin don ye. Aw invité len don. An b'a fɔ ok an y'a mɛn. Aw sara t'an bolo. Pour podium don bɛ se an bɛ taa lamisa banna ye. An jɔlen bɛ to k'an bɛ podium suit yanni turu ka na s'an ma. Non jamais en TG. Découragement banna yen nɔ quoi. Ouais, non c'est a bɛ mɔgɔ décourager dɔɔni. C'est vraiment grave, c'est vraiment grave. I ma ouais. Pour n'o kɛra dɔrɔn bon diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye kanu ne quoi. Ouais.
mais aussi tɛ ne découragé dɔnkilida ta fanfɛla la i n'a fɔ a tɛ Sule découragé cogo min na mais a kɔni bɛ digi an na a bɛ digi mɔgɔ la vraiment m'a fɔ ma an bɛ bɔ yɔrɔ la dɔrɔn an bɛna sigi an ka kuloni fɛ sisan an b'an ka te sigi an b'an ka cigarette min a banna mɔgɔ ma foyi foyi ani bɛɛ bɛnnen don quartier. D'accord. Ouais. Voilà. Y a pas de Samuel problème. Sola, c'était touchant. En fait, on a jusque-là depuis un rapport d'âme. Et ça a senti sur le podium d'Oga. Peut-être que certes, d'Oga, on lui a galéré. Oh, l'AMCA et tout ça. Ouais, un gérant podium caman chaîne sans fait. Ouais. Gérant carré kono podium caman na. Ouais. Ka j'ai au VIP là. Ouais. Ka j'ai Vegas là. Ouais. Tous les moments quoi. Ok. Ojara, c'est bien. On a découragé. Voilà, c'est déjà un bon début. Alors, Barafouri dit dans la vie, nous d'amener la psy à Foko. Nous pouvons d'amener nos langues à ma voilà. Voilà. Donc, je te le dis franchement. Ouais. Il m'a voilà. Franchement. Ouais. Il faut que facilement quoi bouffe, hein. Ah, au comment il va jouer ça mais à la fin ça ne sera pas comme l'autre na main quoi. Je te le dis. Avec forme ma ko logo. C'est quand il y a ta soumare. Voilà, maintenant il faut boucher. Il y a galère nous ni mun sera au galère nous qu'on te boulo. Voilà. Il faut valeur donc mais facilement te boulot wa bi kuna mba soro tukuni quoi. Donc wa teke commentaire. Ya famille. Donc ne vous découragez pas. Oui. Battez-vous. On a abandonné, continuons à travailler. Inch'Allah. Ça va venir, Inch'Allah. Voilà. C'est gentil, Omar, t'es tout mignon. T'as dit ça, c'était trop mignon. Attends, Kanfili, au cola. Amado Danilare. Bien. Neto Djeneba. Djeneba ko kankan kaboli. Ne tena boli. Mega werke de ne mega chorke. Umara ma foko ne be gan twerke ako deni be gan twerke ama to ko fore eska ko jeneba re ko ka feno ke ama foko jeneba ko ka twerke ngan to ko sari da ko na de ka ko betani ni musique ta bolo kadi ni ta bolo kadi era ni ta bolo jome kadi ni man fo ite ni da ko na de na be ga bla rom na ti Maintenant, voilà, les 13 gangs. La question se poursuit. On va poser à l'Ukna. Ouais. On va poser à l'Ukna. Banaka Gelaou, Adado Gelaou. Non, tu as sûr. Ah, non, Théo, l'image de vous a dit que les gars, les baragas d'Ibide. Non, mais c'est une fois. Ah, c'est un double. C'est un bandiro, ne a maine. Donc, sous les nègres problème donc. Et quand on va payer lumière coiné. Ah, lumière ou faire un journal. Je vais. Ah, hinala, ça, hinala. Je vais. Ah oui, il a fait un forêt. Donc, diviser. Ah, c'est pour de quoi. Donc, on a mis plateau quand même, on t'entend. Non, aïe, au loutéo. Ah, il y a des bêtises à aller là quoi. Il sonne. I want to know. Aha. Ah, mabana. Ay lumière ou fera au cola. Non, va te bourrer à boire. Ah, ok, problème là. Maintenant, les 13 gangs. Ouais. Est-ce que vous avez de là qu'à 106 ranka collaborer les rappeurs Mobando? Bon, au futur, nous, mais c'est à la gana. Ouais. Bandit tabi. Balé tabi. Mais nous békang à la bara. N'a un podium temenari. Ouais. C'est bien. Gato fenga takama. Maintenant, Souley. Nanga tokoni fo sa tu. Akadi. Ich glem ferom na akadi. Au fait, akadi ni rappeur jonga featuring ke
aw groupe nana par exemple ka featuring kɛ là maintenant là an ni mɔgɔ min ka featuring kɛ awɔ bon a bɛ ka mun fɔ ne ye DZ Galibani a ka di an n'olu de ka featuring kɛ quoi wa n'olu awɔ bɛna ça c'est featuring déjà au fait o projet bɛ déjà en collaboration oui i y'a faamuya Ouais. a bɛn'o réaliser n'Ala sɔnna ma inchallah maintenant à part ces gens là a kun ka d'an ye rappeur jɔn wɛrɛ fɛnɛ ka a bɛ se ka mun sɔrɔ ka featuring kɛ rappeur jɔn rappeur i n'a fɔ rappeur baw la awɔ mɔgɔ ninnu na parce que olu de i b'a dɔn n'i bɛ a den dɔnkilida daminɛ na n'i b'a la quoi Ouais. hali ni talent bɛ yen nɔ il faut que i ka gɛrɛ kumaba dɔ la ka coup de pouce dɔ d'i ma en fait Ouais. an n'a bɛ featuring kɛ o la i b'i ka talent yira ouais du coup mɔgɔw fɛnɛ bɛ fɛn kɛ a la quoi le plus souvent c'est comme ça quand tu prends Niska ni Niska ka ta en France on met Niska s'appuie comme jamais yeah. o y'a kɛ mɔgɔw ye Niska dɔn ça paye comme jamais voilà ça paye comme maintenant jamais ni MHD fɛnɛ ta Black M n'o yira quoi Yeah. voilà n'i ye Dajo fɛnɛ ta a tɛmɛna a grand frère ka sira fɛ quoi ouais et ya donc a ka d'aw ye aw ni rappeur dɔ wɛrɛ jumɛn ka gɛrɛ ɲɔgɔn na tantôt en featuring o kɔni an n'o Iba Iba One Iba number one Kanko Moussa Kanko Moussa. l'empereur donc o de ka d'aw ye yeah Ouais. non y a pas de souci n'aw bɔra yan kɛ Yeah. n'a ye ni émission in suit oui problème foyi tɛ k'a la N'Ala a sɔnna b'aw ma, contacter n'Ala inchallah n'a ye dɛ oui Ouais. voilà ah ouais inchallah sɔnna ma. Ah, ok. Inch'Allah, problème t'a la Ouais. et Soul ouais est-ce que i bɛ se k'i da don aw ka avantage la aw ye sɔrɔ minnu kɛ fɛn kɔnɔna la musique kɔnɔ hali n'a ma kɛ wari ye a Musique ye sira fɛn mun quoi n'a ye sira dɔw dayɛlɛ sira an dɔw ye. dayɛlɛ tout ça a bɛ se ka kɛ fɔlɔ la fɛn dɔw kun possibilité tɛ aw ye oui mais sisan nɔ aw bɛ se k'olu kɛ grâce à la musique Ouais. Ouais. bon n'o kɛra musique ninnu fanfɛla ye donc rafi y'a to musomaninw i tun bɛ to ka jeu goni mun na sa f'u t'i lajɛ Oh. sisan olu de bɛ ka na voilà le Sile. d'accord Maintenant et en termes d'argent wari ta fanfɛla ni tɔgɔ waati la an de bɛ ka wari don a la Mm. tu vas mais faire aw ça. gɛlɛyaw la ça fait partie voilà gɛlɛyaw la ninnu bɛɛ fɛnɛ b'o kɔnɔna la Ouais. donc aw de bɛ k'aw yɛrɛ financer sisan voilà Ouais. manager ko dun manager t'aw bolo wa Bon manager bɛ yen Karizo denmisɛnnin forotigi ale ma dabarala fɛ sa la yɛrɛ oh aw ma kow ye denmisɛnnin forotigi Adam foro Adam ale bɛ mun sɛnɛ bon a bɛ bon nakɔ fɛn o ni balo yeah i n'a fɔ malo ni wari kaba kan ni ka fɛn k'o kun o kan ka kɛ waribatigi ye ne fɛ a b'an ka bin ninnu de sɛnɛ cɛ an ka gido kɔnɔ bin ninnu bon n'o bɔra yen mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ awɔ Ouais. o ye Maïti Maïti awɔ an ka foli b'a ye ale bɛ golfu la de All Mighty Almighty ouais tout puissant n'o bɔra yen ouais mɔgɔ min yɛrɛ bɛ k'an suit n'o bɛ k'an dɛmɛ k'an sɛnsɛn ouais o ye Maniba Tɔrɔsi ye man batrosi A fait. show o ka bɔ yen nɔ ouais bon gɛrɛn yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'an dɛmɛ quoi Ouais, an bɛ an don gɛrɛn min na i ko waati bi très bien gɛlɛma awɔ u b'u k'u se kɛ an ka ko la ouais c'est bien mais aw fɛnɛ bɛ ka bɔ n'olu tɔgɔ ye voilà an ka Merci foli beaucoup. bɛ 13 je ne gang savais bɛɛ pas ye sinon Ouais. n b'a f'u ye u bɛɛ ka na hali n'a sɔrɔ u bɛɛ ma na sa caman bɛ na quoi il y avait bɛɛ kun aucun bɛ kɛ yan souci nɔ an b'a bɛɛ filmer et tout mais bon Ouais. il y a aucun souci ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na voilà Amina. voilà n'Ala Ouais. sɔnna ma ne ko e y'i da don sunguruntigɛ ko in na dɛ joli b'e bolo tɛ kana fɛn ye sunguruntigɛ o tɛ ban Tule joli b'e bolo joli b'e bolo tɛ ban yɛrɛ n y'a to a la ma n cɛ a tɛ ban a tɛ ban dɛ Zepé. Bon, mais olu ne- bɛɛ b'a dɔn k'e bɛ rap la oui u bɛɛ b'a rap de y'a kɛ o bɛɛ nana quoi dɔn. I b'a kɛ o yɛrɛ b'a dɔn. k'a tɛ ban yɛrɛ ouais e yɛrɛ ka analyse bolo ma rap ye jumɛn nɔgɔya aw ka fɛn kɛ quoi bon a groupe ye rap in kɔnɔna la ouais an ye tɔgɔ sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ c'est bien c'est bien parce que denmisɛnninw na n'i y'a ta k'a lajɛ ouais an tɔgɔ tun bɛ bɛɛ ta sanfɛ mais gɛlɛya nana wagati dɔ hali ka wari ɲini
k'a fɔ k'an bɛ taa ciseaux la a bɛɛ sɔrɔli kun ye baara ye quoi tɔgɔ nana essayer ka fermer dɔɔni groupe wɛrɛ yɛrɛ la an sanfɛ dɔɔni quoi mais an bɛ don min na i ko bi Ala bɛ ka wariko nɔgɔya quoi bon an tɔgɔ commencera ka yɛlɛ tuguni quoi o nisɔndiyaba y'an yɛrɛ fan fɛ ka lase an ka fanu fɛnɛ ma. A ka fanu gros bisous. An fɛnɛ ka fanu gros bisous. An filɛlikɛbagaw gros bisous. Voilà. Omar. Comme il bɔra k'a fɔ cogo min na. Ouais. Famille ko ninnu et tout. Et c'est juste là où problème bɛ yen nɔ. Bon famille na. Awɔ. Bon o problème tɛ yen tugun. Donc u sɔnna n'a ye quoi. Voilà. I m'a faamu problème yɛrɛ bɛ ne de fan fɛ quoi. Parce que an mago bɛ fɛn ni kunkurunin dɔ la. I n'a fɔ k'an somɔgɔw fɛnɛ tɔ nisɔndiya quoi. Sinon ne ka dɔnkili da bɛɛ b'a kalama an fɛ yen n kɔrɔkɛw yɛrɛ bɛ sɔn na mais bon l'exé kulo bɛ to ka fɔ a kan. Mɛri yɛrɛ b'a fɔ k'a fasa bɛ min kɔ. Bon n mago b'o yɔrɔnin de la projet minnu m'an senkɔrɔ san n'o bɔra yen an bɛna an wolobaw yɛrɛ fasa d'a kɔ. Olu tɛ basiba ko la mais an kɔni kɛlen n'o ka fɛn dɔ labɛn o la mais an bɛ tila k'o da u ye quoi wolobaw ta fanfɛla la. Sani an ka se aw tɛ nin dɔ da Mali kunnafoni na i dɔ da ne la i ma dɔ da Mali kunnafoni na dɛ. I bɛ n'aw bɛna musique kɛ désormais aw b'a promo k'a la quoi. Hali na ma ne tɔgɔ fɔ directement aw ka Mali kunnafoni fɔ sɔn. Faut pas te non olu tɛ gɛlɛnmaya ko la. Tiɲɛ ne ba wa. Aw nana an ka plateau kan peut-être que bon. Ayi ni nin bilala ka ban ko bɛ yɛlɛ de. Ko bɛ yɛlɛ de. Si Ala bɛ ko wɛrɛw nɔgɔya. Aw n'an ka collaboration ça sera continuelle. Minnu bara ka jouer ka podium na kɛ ha. Ils vont continuer à travailler n'o kunna sugu kɛla. En fait ça c'est une façon de. M'an faamu olu yɛrɛ ye courage sugu dɔ de mun bɛ se k'an kunkolo bɛɛ tiɲɛ. Mun ni baara kɛ u sigilen dɔrɔn. N se ka kɛ a bɛ taa dɔrɔn a bɛ baara kɛ dɔrɔn. Non mais en vrai c'est bien aw du courage. Ouais. Ayi dɔ Mali kunnafoni kɛ. En fait il y a même c'est pas un que je remercie toutes ces personnes qui ont eu le courage de me dire non. Ouais. Qui m'ont réfugié quoi. Parce que grâce à ces gens-là je me suis débrouillé moi-même. Voilà, je me suis débrouillé moi-même. On a force la boque on a fait sur quand baraque ni quoi. Voilà, c'est une manière de c'est que nous on look mais on fait si ça no opportunité nous be au boulot ça on to soro parce que au je no be groupe retira ka au kelingeli na ka talent be dogo don. Mais de fait que au match au be talent c'est plus à irale no plus quoi. Voilà. Maintenant, avec maman ka démonstration ngeke. Olani ni fene ibe woron capture cadre gato irala comme maman. Avec maman ka démo ke. Voilà, l'émission de la dame là non j'ai fait ça pour OK, faut pas te. Et tout voilà. Wari neke niyo sanu neke niyo mai kile ke ma kile te jien laban wari neke niyo sanu neke niyo mai kile ke ma kile te jien laban wali den fitini min tɔgɔ ye mamine farigolo cɛ ka ɲi mɛsine bɛ ka changer a y'a to ne ka wa a y'a to ne ka taa ne wolo nana ntɛnɛ ne di ni sara sɔrɔ dɔw b'a fɔ ma jefe dɔw ko ma gɔmɔ la can bɛɛ ye farafin gɔmɔla kɛra farafin den u b'a ɲini yɔrɔ min na an tɛ an ka min fɛn bɛɛ filɛ tɛ o ye Ashura barada ni ma dalan sɔrɔ k'u da gɛnsi Maman Passagera, maman gros bisous. Voilà. Awo ale ka da Mali kunnafoni na kɛ. Sul e ka da Mali kunnafoni na. Ni b'anw fɛ ni bɛ an ka Mali fɛ ni bɛ Maliba fɛ wele kana pa bɔ ni b'anw fɛ ni bɛ an ka Mali fɛ
Ni bɛ Mali b'a fɛ. Wele kana pabo. Wele kana shoke. O ne tɛ. Ayi ye nin da Mali bari la i man da Mali kunnafoni na dɛ. Bon, c'est la même chose. Mali kunnafoni ye Mali kunnafoni de. Parce que hali ni Mali taara kana Mali kunnafoni de ya. Ouais, mais Mali kunnafoni tɛ jɔ. Yɛrɛ aw ka émission tɛ jɔ. Ka mɔgɔw ka stress ban dɔrɔn. Ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ tout ça. Ne yɛrɛ ni ka charme ni ninga beauté nous comme na tigra dala voilà yeah Omar yeah muso taw shi vungwa non ashima furu non b'a fɔ ko ala ko e ka sunguru tigɛ dayɛlɛ ko a bɛ fa tɛ ban e b'a fɔ ko muso bɛ ka ɲini ka den ma ne tɛ se k'o faamuya muso bɛ ka ɲini ka na di ne ma wa ka ɲini ka na jɔn bɛ ka ɲini n fa kɛ ne bɛ ka muso di o ka di ya olu de bɛ fɔlɔ d'a ma o ka di ya o ka di n ye kɛ oh chou attends ok je vais ouais muso ko bɛ to bon an si ma se fɔlɔ hali n'an si sera mɛ san tɛ fɔlɔ hali n'an si sera mɛ san tɛ fɔlɔ Omar ni ne hakili jigira fɛn jumɛn ka kuma la ko ci ma se fɔlɔ non si ma se fɔlɔ ok y a pas de souci mais y a pas de problème kɛrɛfɛmɔgɔ ninnu fɛn man diya quoi kɛrɛfɛ o caman tɛ yan bon kunsigi kɔni tɛ se ka compter ka ban ouais yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ayi a kana tɛgɛrɛ fɔ n na aw kana nin kɛ aw kana comment dirais-je ni soutenu dɛ n tɛ soutenu kunsigi tɛ se ka compter ka ban là je suis d'accord o kuma ni conclulen don quoi maintenant e b'o kuma fɔ ka fɛn kɛ mun na quoi bon n'a ta sira surunin fɛ samara gauche man ka don droite la e yɛrɛ ko k'e bɛ slogan mɛn ouais ma fɔ n ko gauche de don droite la an b'o kalama o don n'i y'o don o la non kɔni i lagɛ b'a n bɛ segin ni n ka kuma ye kɔfɛ mais o la faamuya cogo min na bon n bɛ se ka fɔ nin wagatinin na musomanin bɛ yen nɔ mais an fɛnɛ balama do dɔɔnin quoi o kɔrɔ ne t'o kɔrɔ dɔn e t'o kɔrɔ dɔn bon an ka tigɛtaw ka ca sigida la quoi sigida la i m'a faamu a faamuyara a ka ca quoi o de y'a to n ko kunsigi ne kɔni y'a faamuya ale de ko k'ale ma fɛ n'i kunsigi ko kuma fɔ n y'a faamuya sa o fait a ye kuma fɔ i y'a faamuya a ironie de kɛ quoi i m'a faamuya n y'a dɔn mais e tun bɛ fɛ a ka walawala de c'est pas trop direct quoi donc a y'i bila problème na a b'a fɔ e ko sigida la n'i taara depuis i bɛ s'aw ka carré kunna i b'a sɔrɔ dɔw n'u jɔlen n'u ka fɛnw ye ne ye ghettomani ye bon olu yɛrɛ b'o dɔn ne ka kan la olu yɛrɛ b'a dɔn a banna ko banna a banna musomanin bɛɛ ye ne teri ye bɛɛ ye ne kanubaga ye temps tɛ a banna zéro kuma banna kuma tɛ nin ne y'a fɛ faamuya je suis un ghettomani ne y'a faamuya mais bon e y'a faamuya an lamɛnbagaw ne yɛrɛ y'a faamuya ils vont pas trop comprendre quoi ne kɔni y'a faamuya bon voilà an ka foli b'an lamɛnbagaw ye minnu tulo b'an na nin wagatinin na an ka foli bɛ filmɛbagaw fana ye o n'an invité bagaw halisa ala ka baara taa ɲɛ ka sɔrɔ fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka minanko bɛɛ nɔgɔya o de tun ye ne ka dugawu ye merci o beaucoup diyara n ye vraiment mais an ma dɔnkili da Mali kunnafoni na o de ma diya ne ye o ma diya ne yɛrɛ aw bɛ se ka na cogo di ka taa aw ma dɔnkili da Mali kunnafoni na j'ai pu na dɔnkili da Mali ça m'a vraiment touché maintenant Souley i b'i ka dernier mot fɔ kuma min b'i fɛ ka ala si mɔgɔw ma walima i bɛ fɛ ka ne fasa da de n bɛ bɛɛ fo n bɛ bɛɛ fo o ye ne ta ye i bɛ bɛɛ fo d'accord bɛɛ y'i ka foli mɛn an ka cɛ fɔ numéro yɛrɛ man di Souley go an tɛ lumière in faga de ya non mais ni mara an ka vie lumière ye an n'ale tɛna se ka fagara e tɛna bɔ mɔgɔw tɛ nin ye koyi
lumière to yen nɔ. Ah, ok, problème t'a la, an ye lumière to yen nɔ. Voilà. Mais halisa o ma kuma Mali kunnafoni fasako la. JP i tɛ Yeah. Ouais. Mali an ka Mali kunnafoni de ka di. Ah. Ka di. Ka Kulu. yeah. Chaud. A djara. Merci beaucoup vraiment. Aw nana an ka wele jaabi a diyara n ye Yeah. franchement parler. Halisa Kulu nun ka d'anw ye dɛ. Kulu nun ka d'anw ye dɛ. ko ka gɛrɛmɛ sigi yen ne ko Aw k'u gɛrɛ sigi kulu dɔrɔn yɛrɛ k'u ka teni min k'u ka sigarɛti min a banna. Yeah. Mais ne bɛ yɛlɛ Rijuli la o. Aw bɛ yɛlɛ Kulu la. Risuna. A bɛɛ bɛ yen kɛ mais. Olu de o ko ma se dɛ Kulu ka yɛlɛ la kuma dɔw la wa. Umaru ko de ko mɔgɔ tɛ don ka gɛrɛ na a k'u dafalen don. Yeah. Han? Oh. Ne ma nin mɛn dɛ. Ne ma nin O faamuya kɔni dɛ. kelen ni Mais kɔni ala ne filɛli ghetto kɛ mani ye bɔ. sa mais ma faamuya dɛ. A banna. Ouais. Yeah. Ah kuma. Yeah. Ah jiginna ka ban. An ka nin ka ɲi sinon ne yɛrɛ ma fɛn faamuya nin na dɛ. Sérieux ne m'a faamuya. Ale bɛ fa don mɔgɔ la. Ale bɛ fa don mɔgɔ la. D'accord, voilà, an filɛlikɛbagaw an b'aw fo dan tɛ foli min na aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ani wagati in na aw tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ. Ouais. An b'a fɔ ko aw ka continuer halisa ka j'aime badebaw kɛ ka commentaire ninnu kɛ ka émission ninnu partager pour que ka courage di anw fɛnɛ ma an ka continuer ka aw la ɲɛnajɛ dɔrɔn pour que aw ni stressi kana ɲɔgɔn ye jamais. Donc Omar, Ouais. voilà, an b'a fɔ an filɛlikɛbagaw ye Ouais. ko u kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ la. Ouais.